رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي kalo kelen ɲɔgɔnna kɛlen alikuranna belebele walawalali la Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara fɛ n'o ye sunkaloba tafsiriba ye o kɛnɛ kunjɛra ni sunakari belebele ye min fɛnɛ labɛnna maa minnu ye sunkalo mumɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka bani ka tafsir lamɛn olu bɛɛ lajɛlen kun b'a kɛnɛ kan maaw tilala tilayɔrɔ damadɔ janko maaw bi se fɛrɛ sunakari mɔ madarasa kuruba sadezi waza silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Jabala ani Sherifula Misiriba dalalaw fɔ ka taa se Zamzamiyu yɛrɛ a n'a ka denbaya dagayɔrɔ mɔ sunkalo an bɛ dugawu kɛ an ye bato minnu k'a kɔnɔ Ala k'a minɛ ya Rabbi an ye Ala wele minnu k'a kɔnɔ Ala k'u minɛ an ye sarakati ni ɲumanya minnu k'a kɔnɔ Ala k'o minɛ depuis sunkalo daminɛna tafsir yɛrɛ bɛ senna fo kana se bi ma waati o waati n'o kɛra la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ alijinɛ sira ye an karamɔgɔ min yɛrɛ ya tafsiru k'an ye an bɛ dugawu kɛ ya Rabbi Ala k'a m'an ye Ala k'a m'an kɔrɔ san wɛrɛ ta Ala k'o yira an na a ye nin kɔnɔnajɛya tafsiru minnu kɛ Ala ka barika don a kɔ la Ala ka barika don a kɔ la bon nisɔndiya min banna o kɔfɛ o de ye farifoni ni nisɔndiya ye barisa tafsiru ni san o san a bɛ kɛ n'a kɛra a kuncɛli nin fana na tan duwawuba bɛ k'a la komi aw yɛrɛ y'a ye duwawu kɛra la cogo min na duwawu kɛra bɛɛ de ye mɔgɔ min nana kɛnɛ kan o mɔgɔ min mana o mɔgɔ o mɔgɔ bɛɛ a kɛra bɛɛ de ye mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ si la o kumana an b'a ɲini Ala fɛ o ŋaniya ɲuman bɔra an karamɔgɔ min na duwawu min ni a kɛra Ala k'a minɛ bɛɛ ma barisa kira ko alayhi salatu wasalam ko duwawu min bɛ minɛ o ye ka duwawu kɛ i balima ye an zaharil qalbi ka sɔrɔ a tɛ yen donc o duwawu kɔni o de o kɛra bi bon min tugura o la an karamɔgɔ fana a ye mɔgɔw suntigɛ ka fara o kan donc o suntigɛ in yɛrɛ an yɛrɛ tun b'a labɛn na a labɛnw cogo ɲɛna musow ka suntigɛyɔrɔ tun bɛ misiri donda la cɛw ta tun bɛ cour kɔnɔna na alhamdulilayi fɛn minnu labɛnna suntigɛ fɛnw na mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye dɔ sɔrɔ a la mɔgɔw fana u ye dumuniw kɛ ni Ala sɔnna a ma auzubillahi mina shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim nisɔndiyaba de bɛ ne la bi ka se an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara ma a y'an silamɛw fara ɲɔgɔn kan yan nɔ bi tafsiri laban na k'an k'an sun tigɛ yan nɔ nin y'a ɲɔgɔnna caman bari nin y'a ɲɔgɔnna baden a musow b'a la an baw a Sherifulakaw aw bɛ ladigili fɛn bɔ yɛrɛ yɛrɛ de a ye silamɛ kelen kelenna fɛn fɛn sun tigɛ Ala k'a kɛ daruyaya aw bolo alijinɛ na diɲɛ lahara Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye an yɛrɛ k'aw ladege a diyara n ye yɛrɛ de a bɛnna mɔ an bɛ dugawu caman kɛ an karamɔgɔ ye Ala k'an n'a dɛmɛ Ala k'an n'a kanda a b'a fɛ a ka denbaya ka kɛ cogo min coyi Ala k'a kɛ ten a b'a fɛ diɲɛ ka lafiya cogo min Ala k'a kɛ ten Ala k'an mɛn a kɔ Ala kana an k'a jugu ye Ala kana jugu bɔ an na Ala k'an yɛrɛ kɛ k'a ladege don dɔ la ya Rabbi Ala ka barika don a kɔ la Ala k'an n'a kɔ tugu tiɲɛ yɛrɛ la an ye sun tigɛ wasa ni bonya ni karama kɔnɔna na a diyara ne ye a bonyana ma n bɛ foli di karamɔgɔ ma dan tɛ foli mun na hali bi Ala ka san caman yira an kɛnɛ na Ala k'an jɛ ni kɛnɛ ɲɔgɔn caman ma ni dumuni ni musaka ninnu a bɔra nafolo min na hali bi Ala ka caman fara nafolo kan Ala ka barika don karamɔgɔ n'a kɔ n'a ɲɛ na an yɛrɛ minnu y'an sen ta ka bɔ an ka yɔrɔw la ka se karamɔgɔ fɛ yan karamɔgɔ bonya na a barika kosɔn a n'a kanu kosɔn hali bi Ala k'an fana mago dilan an nakun ye mun ye Ala k'an mago dilan Ala ka bɛɛ lajɛlen nakun ɲɛnabɔ an ka foli ni tanuni an b'o di karamɔgɔ yɛrɛ n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma Wallahi foyi t'an bolo ka ɲɛsin karamɔgɔkɛ ma ni foli tɛ ne ka dugawu kɛ a n'a ka denbaya ye vraiment o ni ŋaniya ɲuman mun ta ka ɲɛsin kalandenw ma bi tafsiru bannen kɔfɛ an b'u fo k'u barikada la ni diyara an bɛɛ de ye ka an wele ka na an ka suntigɛ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ kɛcogo la alhamdulilayi bɛɛ kɔntannen don an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔkɛ Ala ka sijan ni kɛnɛ lamɔgɔ ɲuman d'a ma Ala k'a mɛn an kɔrɔ an bɛ se k'o de fɔ aw ɲɛna alhamdulilayi an b'a yɛrɛ fo fɔlɔ Ala folen kɔ ka sɔli an ka kiraba in kan ni Muhamadu do sallallahu alaihi wasallam an bɛ a yɛrɛ fɔ ka wuli ka jɔ la ni Ala sɔnna nin ye laada de ye san o san an bɛ kuranɛ tafsiri kɛ misiri kɔnɔ yan an bɛ don dɔ ta k'o k'a kuncɛ don ye o de kɛra bi samedi na ayiwa ka fara o kan an ye mɔgɔw sun tigɛ parce que Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye fɛnba de fɔ la maa min hinɛna silamɛ dɔ la k'a sun tigɛ ou bien hinɛna na ka suguri d'a ma kira ye nafaw fɔ la ani bonyaw fɔ la bonya minnu ni nafa minnu bɛ daminɛ diɲɛ na yan
ka se lahara alijinɛ kɔnɔ o de ye an bila ka o baara in kɛ ayiwa ko ko n'a daminɛna a bi ban de adamadenya yɛrɛ bi ten an nana an fana bi ban de ayiwa o la sunkalo a daminɛna fo a sera yɔrɔ min na bi mɔgɔw bi ɲini ka ɲinɛ sunkalo yɛrɛ kɔ bɛɛ hakili bɛ seli de la sisan mana diɲɛlatigɛ yɛrɛ de bi ten a bɛ fɔ min ma ko balo kɔnɔna o ye nin de n'i nana kabini denmisɛnnin fo ka t'i kɔrɔbaya i b'a fɔ dɔ ma baba fo a bɛ fu yɛrɛ ma baba kabini o yɔrɔ la i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i bɛ sira kan ka taa de kumana an kɔni bɛ min ɲini ala fɛ o ye bato minnu kɛra sunkalo in na an b'a ɲini ala fɛ silamɛ fɛn o fɛn n y'a cɛsiri nin sunkalo in na baara ɲuman na ala ka bɛɛ ta minɛ fɛn o fɛn kɛra a kɔnɔ an fɛ sufɛ nafilaw la tilefɛtaw la ɲumanyaw la kuranɛ tafsiriw la an b'a ɲini ala fɛ ani silamɛ ɲuman bɛɛ an ye minnu kɛ hali n'a ma dafa ala k'a minɛ an ye ala k'a dafa an ye an bɛ dugawu kɛ mali bɛɛ ye ka dugawu kɛ maliden bɛɛ ye ka mali wele ka malidenw wele hali bi ka na min ma o ye bɛn de ye min bɛ se ka jamana taa ɲɛfɛ min bɛ se ka du taa ɲɛfɛ min bɛ se ka sigi taa ɲɛfɛ min bɛ se ka dugu taa ɲɛfɛ bɛn de don ala y'o de fɔ an ye wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraku a ko silamɛw n b'a ma a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na a kana fara tant que silamɛw bɛnnen don adamadenw ŋaniya ye kelen ye a tɛgɛ bi ɲɔgɔn bolo dekun o dekun mana na ala b'a wuli ka bɔ silamɛw kan ala b'a wuli ka bɔ kan hali n'a tɛ silamɛ ye ni bɛn bi yɔrɔ yɔrɔ ala ka dɛmɛ bi ye o la an b'a ɲini an faso fɛ ni o ye mali ye a cɛw fɛ a musow fɛ denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ fɛ fɛn min bɛ yen ni o bɛ se k'an bɛɛ lafiya o de ye an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kumana an bɛ nin ɲini an ka mali faamaw fɛ k'a ɲini politiki mɔgɔw fɛ k'a ɲini silamɛw fɛ k'a ɲini jamakulu bɛɛ fɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'a lajɛ an bɛ se ka mun kɛ an faso ye an bɛ se ka mun kɛ an yɛrɛ ye kumana ni bɛn sabatira ala ka hinɛ bi o de la an b'a ɲini ala fɛ bɛn kelenya nin jamana in ala k'a don a kɔnɔ jamana in ala k'a kisi jamana in ala k'a kɔlɔsi jamana in denw ala k'u kanu don ɲɔgɔn na ala ka bɛn don jamana kɔnɔ ala k'an kisi balawu bɛɛ ma ala k'an kisi masiba bɛɛ ma seli min natɔ filɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a don hɛrɛ la ala k'a don hɛrɛ la n'a donna hɛrɛ la ala k'a ban hɛrɛ la ala ka an ka batow minɛ a kɔnɔ ala ka yafa ma a kɔnɔ ala k'an bɛɛ laban ɲɛ sɔli ala rasul san 2019 tafsiriba a kunjara ni surati fatiya siɲɛ 1 kulu huwallahu siɲɛ 11 alahuma sɔli siɲɛ 1 ni ka dugawu da o kan jango san wɛrɛ sunkalo ala bɛ se k'o jira an kelen kelen bɛɛ lajɛlen la